Malawi kolera bana bɛ ka tiɲɛniba don u ka jamana kɔnɔ san 10 laban ninnu na kɛra sababu ye ka mɔgɔ 770 ni mɔgɔ 50 faga min kunnafoni lasera u ka kɛnɛya minisiriso fɔ kabiri marisi kalo san tɛmɛnen. Éthiopie Allemagne ministre min sigilen don jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna Annela Baerbock ni Faransikaw ka ministre Catherine Colonna ye u ka dɛmɛ ɲɔgɔnya yira ka taa dunuya kɛlɛya tɔnba Nations Unies u ka bolofara min sigilen don lakanako kunna ka dɛmɛ doni ye ka taa farafina gunkan jamanaw ma. Somali jamanatigi Hassan Sheikh Mohamud ye wele bila jamanadenw ma kunu alamisa ko maa minnu b'a fɛ ka dɛmɛ don faso ma walasa ka jadi jɛkulu ma Al-Shabaab maaw kɛlɛ. Sudan jɛkulu minnu y'u bolonɔ bila u ka bɛn gafe la kunu alamisa ko k'u bɛna sira kura wɛrɛw dayɛlɛ walasa ka se ka fara ɲɔgɔn kan boloda bɛn gafe ka se ka lawaleya. Sud-Afrique jamana ka kuran cakɛda ko 100 18 tɔrɔmɔɲɔn 62 o de bɛna fara u ka kuran sɔngɔ kan min laɲini kɛra u ka kuranso Escom fɛ.